An b'an filɛlikɛlaw fo an'an kanubagaw ani minnu bɛ question poser an kun don o don. Asalaamaaleykum, Ala kama morikɛ. Ala kama kalanden. Wa aleykum salam. Kori baasi t'i la? Baasi tɛ n na, Ala kana baasi kɛ jɔn si la. Amina arabi. Kalanden, n bɛ duwawu kɛ, Ala k'an kisi cɔ ma. Cɔ, o fana ye mun ye tuguni sa? Kalanden, cɔ man ɲi. Kalanden, maaw de b'i ye ko la, a bilayi, n'a tiɲɛn'i bolo waati min, a bilayi, u b'a fɔ ko cɔ. A bara ci, Ala kama karamɔgɔ. Fɔ tan. Ala k'an kisi cɔ ma. Kosɛbɛ, ne tɛ maa tɛ nin fɔ an ye. Ala kana an to an dɔnko la. Amina arabi. Bi walanda bɛ mun kan fɔ? Bi walanda ni an balimakɛ dɔ ye ko Madi Sidibe, ko yalima k'a dagalen don i ka je t'aime fɔ k'i to sunkalo la? Alhamdulilayi, filaw ka musoko a bɔra kulonkɛ la. Aa, o ma dogo mɔgɔ la koyi. Kalanden, ko yala ko je t'aime bɛ sun tiɲɛ wa? Awɔ kɛ, ko je t'aime bɛ sun tiɲɛ. Ayiwa, limanaw, a y'a lamɛn, bɛɛ k'a la. U tulo b'i la, Ala kama morikɛ, a bara ci, Bamuru Tufa bana sa ka laɲini a wala wala. Kalanden, a ninnu ka di ne ye, n'i bɛ ninnu fɔ a bɛ ne ɲaga. Aa, o tuma la an ka taa. I bɛ je t'aime kɔrɔ dɔn wa? N t'o dɔn dɛ, fo n'i y'o fɔ n ye. Kalanden, je t'aime kɔrɔ de ko ko cɛ saba de bɛ n bolo. Ni muso ko i ma, i sunkuru ko i ma, muso ko i ma ko je t'aime, je t'aime kɔrɔ ko cɛ saba b'a bolo. O tuma la a wala wala, an ka taa, Ala kama morikɛ. Je kɔrɔ ko junior b'a bolo. Aa, n kɔni bɛ junior dɔ minɛ. Te kɔrɔ ko Tumani b'a bolo. Tumani fana b'o la. Me kɔrɔ ko jarabi sabanan ye Mamadu ye. Ala kama karamɔgɔ, a wala wala. Kalanden, n'i ye je t'aime min fɔ, surtout i sunkuru ma sunkalo la, bilayi, haramu don. Haramu kɛnɛ ka taa. Wa jɛnɛya don. A bara ci, Ala kama karamɔgɔ. Kalanden, ɔ nka i furumuso, i ye min ladon suna ni farida, i ye min ladon Ala kama, i ye min ladon i ka nafolo la, kalanden. A wala wala, Ala kama karamɔgɔ. Kana dan k'a fɔ ko je t'aime. N'a y'i diya, a fɔ ko je t'embrasse. I ye mɔni bɔ n sen na, a bara ci. N'a y'i diya, a fɔ ko j'ai besoin de toi à la rupture. Ni sun tigɛra, i b'a saba kan. Ala kama karamɔgɔ, ne tɛ maa tɛ nin fɔ a ye, a wala wala. Kalanden, n k'an musow y'an ka forow ye. Ne tɛ maa tɛ nin fɔ a ye. Ko ni sun tigɛra, i ka foro, n'a y'i diya, i kɔ don i ka sɛnɛ, n'a y'i diya, i ɲɛ don i ka foro in sɛnɛ, n'a y'i diya, i da i kɛrɛ kan, i ka sɛnɛ kɛ. A bara ci, Ala kama karamɔgɔ, ne tɛ maa tɛ nin fɔ a ye. Nka ni sun tigɛra don dɛ. An ka nin yɔrɔ fɔ filaw, filaw, aw ka musoko barika ka bon. U tulo b'a la, u tulo b'a la. O kuma la, an bɛ nin yɔrɔ fɔ filaw ye. Hakili la, walanda faamu. U ye faamuyali sɔrɔ walanda la. Baasi tɛ. An b'a jɔ yan yɔrɔ la. Alhamdulilayi. Ala kama.